هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أمبالما سنة سبنا لجلك لو أموفو كوتري تري أو كلنا كسنة سبنا سنتي أو كجبرانو كاني واتينا أما يرى لك أفوني أو كنسي كنن بكما أو كان ينغلو جابلوكا موما بلغور بيسا وينفع نمكر موقع الشيخ محمود كما نفع الشيخ محمود. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبلغ مجمل بيقولوا كان يشي أنبال موما نواتينا مالكونا أن مالكونا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن نحج منحجهم واستنى بسنتهم إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما الله سبحانه وتعالى تمو أنبا بركدا كوفي عم بسلام كنت محمد بن نما نكيش على كوتشايا كانا كسيوانا كدوغانا مو تبرا وكوني نما يفكتا تجورنا زاز أحمد أكيد كوفي على تنا أكيد كوفي كسري كلا بينك صلى الله على الحادي البشير أم بعلم باب بلا جلفو شيء أنا مسودم سأني ما بقول أم بلا جلفو وكاس لميا كمنا أني وكا على كرا كمنا صلى الله عليه وسلم سلاميا يرى يرى وكم كرات كسلاميا وكم أم فولا أم بافو على كانو كفو في جنات الفردوس على كانو بلا جنة كان بيجرو يرى على كان بلا جنة كان يوم على كان بلا جنة كشي كابو فلي جونا صون بلا جنة يعني فلي نصون بلا جنة على كان زيرو فلي نصون بلا جنة على كان فلي على كان توجلونا على كان توجافنا على كان دايرة على كان لما بجيبوا بلا جنة كشي بلا جنة على كان في لما بجيبوا على كان بلا جنة كشي سيدويا ما وبالله تعالى التوفيق. نوت منا كابوي أمدو نيغالو كنا أمبارح نمشي نيغال بلا كنا بوكال براهي جلا كنا أو أتهون تعرفوا لوكو إسكي كي تل فرد بيان سلام مارينا كني ما فرد بيان سلام مارينا كي كا هيجي مامني وكنا في بالا كو وكيت أنا هيجي كتير بتشوفي على كان بس هو مصدر يبغى نيجي مكروي أبي فانجا أمسك أفهم في نيجي يرجعما يبغى كم دو بيجنسه يا فهم أقوم بسبب كوننا كفوني le farda binani tulo na madina misirla ko e barlembe kabo munafiya ma e barlembe mbe kabo jahannama doma ya fam nga dalwe dalla kelma tada hadise la fulen hadise rete hadise nyerete nyera ya fam hadise rete nyera mana kuma mindo dalwe ta dare josenta ko madina koni anyon dugutema la khoromo dugu bado bela jilen bado mo tara ni dona a environnement yara la kama abi ko na fo aniya dobe akonna ita so du koro yo shidi yete ya fam la amisir la fana abi ko ma an ka misir sali o bakire ika sali madna misir la abi ko na fo misir anga du no misir o sali ko bakire ya fa ibado ko ale shekile o be ango bakile sani ko bakile ma difference mo bu jere ya fa ya ona se mo se ala kira man min fo amo fo da sallallahu alaihi wasallam iko ni mana taye ita ala kira bawla kata bawke kata ala kira qabru ziyara kata bakhiya qabru ziyara wali jubba min dalimbe kira da ka seba mun ka wali biya danya da سأذكر ما اسم والجاب سير كتم الدخول الصافع كتم على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو سيب كم من دالم بقى قبول دولار ولجو دالم بنا سلام مغبو دالم بيا وسأذكر كتاولو زيارة بوكوية ويفهم بودي
ko fɛ ka taa o de fana maa minnu dara kɛlɛ na ka taa olu ziyara o ye fɛnba de i y'a faamu ka taa alakira yɛrɛ fana ka taa xaburu ye zuwa fɛnba do ya n'i taara madina ka taa sali misiri na ka i profiter o fɛ ka nin fɛn ninnu kɛ fɛn ɲumanbaw do ka taa badiri yɔrɔ fana na ka taa kɛlɛ kɛra dugukolo yɔrɔ min ko fana ye i sera ka taa xaybara fana ka taa o fana yɔrɔ fana ye ziyara ko yɔrɔ do k'a ye alakira jɔra nin yɔrɔ in de la n ka ɲɛ da o yɔrɔ kan fɛnbaw do dɛ ala k'an bɛ sababu o tuma n'i taara o duguba in na ka taa alakira ka dugu la o tuma i b'i profiter ka taa nin ziyaratu ninnu na dugu da fɛ dɔw bɛ dugu kɔnɔ yɛrɛ dɔw bɛ dugu da fana fɛ ala k'an bɛ sababu ma ka o de kulu fana ye kulu min ye kulu barikalen ye ala k'an bɛ sababu ma. Amin. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko musow bɛ taa dunun fɔ jidunun o yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔnkɔrɔ la ko kiti bɛ cogo di sisan. Ustaz Ahmad i b'a dɔn ko kɔnɔmayɔrɔ ye min ye min bɛ sɛbɛn na ni alakira y'a fɔ k'a daga musow ye o ye dunun min ni a dilannen do k'a kɛ komi i n'a fɔ tɛmɛ belebeleba ni alakira yɛrɛ y'a wele ko a duf aw lagaribal i y'a faamu aw jilda i y'a faamu parce que a bɛ dilan golo de la a tɛmɛlama do muso bɛ ɲɔmugu tɛntɛn ni tɛmɛ min ye o belebeleba de do ka golo kɛ a tɛmɛma yɔrɔ in na o dundu qualité an kun ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye o de daga musow ye u ka to k'o fɔ ka dɔnkiliw la ɲumanw da kɔɲɔdonw fɛ ani salibaw ani denkundiw ani ɲɛnajɛ dagadenw na baasi foyi t'o la min ye jidunni ye a tɛ sɛbɛn na dɛ tulonkɛfɛn o tulonkɛfɛn don a bɛɛ lajɛlen ye fɛn closelen de fɛn datugulen do fo fɛn min dayɛlɛla ye parce que ala kɛra manton tulonkɛ manton tɛ dɛ desina mala'iba tulonkɛ manton tɛ sɛbɛkɛ manton de y'an ye o tuma na tulonkɛ datugulen do an ye fo ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ye istisna kɛ ka fɛn min daga an ye tulonkɛ ko la olu dɔ ye min ye nin dagara muso ye nka a ma daga cɛw fana ye koyi cɛw kɔni bɛ se ka dɔnkili gansanw da dɔnkili min bɛ yen nɔ ni fɔli kɛ fɛn t'a kɔrɔ ni kuma ɲumanw dɔrɔn de cɛw bɛ se k'o da cogo bɛɛ lajɛlen na foyi t'o la i y'a faamu ala k'an bɛ sababu. o tɛ ji dunni b'o bolo ka taa ji bɔ kɔlɔn kɔnɔ k'a kɛ ka filen dɔ fa ka filen dɔ biri a kan o tuma na a tɛ sɛbɛn na du foyi de bɛ sɛbɛn na o tuma na an ka ji dunni to yen ni dunduko don o yɛrɛ ni u delila o yɛrɛ ka nɔgɔ ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que o dilannen yɛrɛ feeretaw bɛ yen o b'a sɔrɔ fan bɛɛ fɛ ji dunni i bɛ taa ji ta yɔrɔ o yɔrɔ k'i b'a ye ka filen ba fa ka tila ka filen dɔ fana ɲini k'o fana da o sanfɛ ala k'an bɛ sababu ma. o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an balima dɔ ɲininkali kɛ ko yala seliji ta sunaw ko ni i panna kunna ko yala k'i ka seliji ka ɲi wa ma ɲi. Ustaz Ahmad i b'a dɔn seliji ta dɔnnikɛlaw y'a jateminɛ minnu fɔra kuranna kɔnɔ k'olu wele ko farida minnu fɔra hadisa la k'olu de wele ko sunna n'o tɛ seliji baara kelen o kelen n'i y'a to yen dɔrɔn seliji tiɲɛna k'a ta daminɛ na fo ka taa bila laban na n'i y'a fɛn fɛn to yen seliji tiɲɛna koyi i y'a faamu seliji ye fɛn dafalen de n'i y'a kelen o kelen to yen i ka seliji tiɲɛna ka nin wele ko farida ka nin wele sunna o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ se ka sunna to yen dɛ o tɛ seliji ta la dɛ o tɛ seliji ta la cogo si la hali i seliji ta yɔrɔnin ni dɔrɔmɛ kelen koori nɔɔni kɛra ko ji m'a sɔrɔ i ka seliji tiɲɛna o ka nin wele gafew kɔnɔ ko nin y'a farida ye nin y'a sunna ye o ye de nin yɔrɔ in de fɔra kuranna kɔnɔ u y'o wele ko farida nin yɔrɔ in de fɔra hadisa kɔnɔ u y'o wele ko sunna i y'a faamu tɔgɔ dɔrɔn de don min nana kuranna kɔnɔ k'o tɔgɔ da farida min nana kuranna hadisa la sallallahu alaihi wasallam kira ka kuma na k'o wele ko sunna n'o tɛ o tɔgɔ min filɛ nin ye c'est pas opérationnel baara man ka kɛ n'a ye seliji daminɛ fo a laban a bɛɛ farida a bɛɛ n'i ye kelen to yen dɔrɔn seliji tiɲɛna o de y'a kelen ala k'an bɛ sababu ma an ka fɔtaw an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na. n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko olu ka village la ni kɔrɔkɛ sara dɔgɔnin b'a muso ta kɔrɔkɛ sara ka sɔrɔ dɔgɔnin muso naani b'a o bolo dɔgɔnin ko f'ale ka muso in ta k'ale bɛ kelen bila dɔ in na ka kɔrɔkɛ ta in ta ko kiti bɛ cogo di. an bɛ segin masala in kan a bɛ komi n'a fɔ laadala ko la
b'a dɔn fɛn min don fana a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ fana kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i kɔrɔ ka sa i kɔrɔ Mamadi fatura ayiwa a musonin kelen bɛ yan ni a ka taa du wɛrɛ kɔnɔ ka bɔ a denw kɔrɔ ayiwa dɔgɔkɛ o bɛ muso in lasegin k'a kɛ a ka filanan ye walima k'a kɛ a ka saba walima k'a kɛ a ka naani ye ni a diyara muso in yɛrɛ ye ko ɲumanba don sinji dilannen don du dilannen don du ka to kelen na kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ kana don du kɔnɔ walima muso ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka so a delilen kɔfɛ du in na ni furu diyara muso in kɔni ye a ka segin a b'a fɛ ka segin a cɛ dɔgɔninw ma baasi foyi t'a la dilannen don i y'a faamu nka nin ta in bɛ cogo min na naani b'ale bolo a kɔrɔkɛ fatura a fatulen ale b'a fɛ ka muso dɔ de furu sa sisan ka nin ta ko o bila olu nɔ na an b'a fɔ a y'a kanu kɛ a kana tɔɲɔni kɛ ala y'a haramuya muso kana baga cɛ ma k'a furu sa cogo min na ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam muso o muso e de ye furusa ɲini i cɛ fɛ k'i b'i manja kɔrɔbɔ k'a sɔrɔ furusa saba foyi t'i la lahara dɔ i ka arijana sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ kira ba in y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu o tuma na sa cɛ fana ka baga muso ma k'a furu sa ten nɔ fu la ten ha lahara dɔ i ye tɔɲalikɛla de i ka arijana sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ parce que e y'a bɔ a pilasi la ka tila k'i b'a segin a pilasi la i y'a tɔɲa ni e kun ma muso in furu ɲɛma bɛ cɛ wɛrɛ de kun e taara furu min kɛ ani e ka furu de la sababu tɛ mun i b'a furu sa a fɔra ko walahunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf doni fɛn fɛn bɛ musow kan o bɛ ɲɔgɔn bɛ cɛw kan doni fɛn fɛn bɛ musow kan o bɛ tɔnɔ o b'o sɔrɔ fɛn fɛn fana bɛ cɛ kan i fana b'a tɔnɔ sɔrɔ walahunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf i y'a faamu furusa dagalen tɛ cɛ ye nkalon kan muso min b'i bolo i ka jɔn tɛ dɛ n'a kɛr'i kɔnɔ ko furu ye muso bila a k'e ka service a ka dumuni tobi a k'i ka fini ko k'o de bɛ laban ka kɛ jɔnya ye furu b'i bolo nkalon b'i da n'i y'a tɔɲa lahara don ala bɛ taa i sɔɔri jahanama kɔnɔ k'i fila kɔnɔ i bɛ san 1000 kɛ a tɛ hali lajɛ tɔɲani dabila la tazulimanna iza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadami sabu Ahmadu cɛ min bɛ dan sago a n'a muso cɛw ka ca kosɛbɛ dɛ cɛ min bɛ tɔɲani kɛ ko ɲɛ nin muso in ta nin kɛra kɔlɛtigi ye nin girinyana kama a denw cayara taa yɔrɔ wɛrɛ t'a bolo a faso la n'a seginna ka taa pilasi t'a bolo a tɛna se ka essaye i ɲɛ b'a la muso dɛsɛ k'o exploiter e kɛra maalankolon de e tɛ furu ɲɔgɔn ɲuman ye cɛ o cɛ b'o cogo fɔsɔn kɛ a tɛ gasi dɔn conscience t'a la o tigilamɔgɔ ma kɛ furu ɲɔgɔn ɲuman ye ni muso yɛrɛ kɛra ten e kan ka hinɛ a la ka taa fɛ hali ni ko diyara yɛrɛ i b'a fɔ e yɛrɛ kan ka du yɛrɛ bila ka du tɔw muso bolo parce que e y'a bɔ a ka so kɔnɔ ka n'e ka du kɔnɔ sisan pilasi yɛrɛ t'a bolo a faso la ni mɔgɔ bɛ du yɛrɛ bila e kan ka muso in yɛrɛ bonya e ka to yan ne bɛ pilasi wɛrɛ ɲini o de ye hɔrɔnya yɛrɛ wala parce que ne de taara don e kan ka bɔ nin ye i y'a faamu o kumana sisan an b'a fɔ cɛ ɲɛ ni a ye nin kɛ ko a y'a sago de kɛ a ma ala ko kɛ a ma tilennenya kɛ a ma silamɛya kɛ a y'a nun nɔgɔ ko de kɛ a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔkɛ muso in yɛrɛ o kun ma ka di ale ye kabini kɔrɔkɛ yɛrɛ ma fatu o kumana kɔrɔkɛ fatu la a bɛ profiter a ye muso 4 bɛ bolo e b'a fɔ k'e bɛ dɔ bila k'i b'i kɔrɔkɛ muso o ma mun don nin cɛ façon yɛrɛ i bɛ se ka mɔgɔ man k'i den ni nin cɛ façon ma komi a ye mɔgɔw den ta ka ban a ye mɔgɔw den ta ka ban ne cɛ den ni mɔgɔ furu cɛ bɛ tɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn ye dɛ cɛ fu fa fu de ka ca cɛ o cɛ ni tɛ se ka hadamadenw denmusow minɛ ka ɲa e tɔgɔ ko fu ni hadamadenw tun bɛ suru cɛ caman tun bɛ taa fiɲɛ fɛ dɛ siga foyi t'a la ɲɔ bɛ suru cogo min na fini bɛ suru cogo min na taama ni hadamadenw tun bɛ suru ten fiɲɛ tun bɛ taa ni cɛ caman ye dɛ ale k'an bɛ sababu o tuma na a b'a fɛ ka min kɛ o ye tɔɲani de ye zulumu wa zulumat n'a y'a kɛ ayiwa ani ala tɛ dɛ ala k'an bɛ sababu n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko cɛ fatura ka muso 2 to a kɔ muso 1 denw b'o bolo 2nan kɔni foyi t'o bolo k'olu ka cɛ kiri salamu alaikum comme bɛ ka kasa min n ta nin ka ɲininkali na ale b'a fɛ k'a fɔ de ko ni muso min ni den t'a bolo
ko cɛnta tiɲɛ t'o tiɲɛ tɛ o ye den kɔni furu kɛ tɛ fan kelen fɛ den kɔni tiɲɛ ko tɛ fan kelen fɛ cɛ kɔni i muso mana fatu k'i muso fɛn fɛn to yen den bɛ min bolo den tɛ min bolo i musow de don u ka tilancɛ 8 i ka nafolo tilancɛ 8 ni a y'a sɔrɔ hali den kelen bɛ e bolo i ka nafolo tilancɛ 8 o de bɛ tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ bɛ dama kɛɲɛ hali n'a sɔrɔ min ye san 60 k'i ka furu la nin ye tile 4 k'i ka furu la e fatura k'a to san 60 ani den 10 kɔ ani nin ye tile 4 k'i ka furu la e fatura k'a to i ka furu la den yɛrɛ t'a bolo yɛrɛ o bɛɛ dama ka kɛ tiɲɛ na i y'a faamu sa ma o tuma na k'a fɔ den bɛ nin bolo o de bɛ tiɲɛ ta den tɛ nin bolo nin sen tɛ tiɲɛ na ni o kɛra min ye o ye o tigilamɔgɔw ka laada de ye silamɛya ma sɔn a ma silamɛya ni fatura ka hali muso 3 t'u bolo den bɛ 1 dɔrɔn de bolo 2nan ni 3nan den t'o bolo fɔlɔ ye den bɛ min bolo ani tɔ ninnu bɛɛ dama ka kɛ tiɲɛ na tilancɛ 8 de bɛ ta k'o tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ bɛ dama kɛ o de ye Ala ta ye o de ye Alakira ta ye sallallahu alaihi wasallam. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko ka bisimilayi kɔn fatiha kalan ye ko kiti bɛ cogo di Ustaz Amadu i b'a dɔn min ye ka bisimilayi fɔ i b'a dɔn fatiha kɔni bisimilayi bɛ a daminɛ na mɛ yali sali la a fɔli n'a fɔbaliya walima a gundo n'a gundobaliya kumakan 3 bɛ o la kumakan 3 bɛ o la an t'a fɔ an ka dɔn a walawala la kosɛbɛ ka da waati kama mɛ ala giriman ye jumɛn ye bisimilayi fɔli kan ka kɛ mɛ i b'a fɔ gundo la sali la i y'a faamu sali n'i bɛna fatiha kalan i bɛ bisimilayi rahmani rahim fɔ mɛ i b'a fɔ gundo de la i y'a faamu n'i y'a fɔ bange nafa fɛn t'i ka sali la i y'a faamu. N balimamuso de ye ɲininkali bila ka na ko kɔnɔnafili ko dɔ b'ale la ko a cɛ ye kɔnti dayɛlɛ ka d'ale ma kɔnti in kɔni buguda nka tiɲɛ yɛrɛ la cɛ y'a fɔ ale yanni cɛ ka sa ko min bɛ da kɔnti in kan n'a bɛ fɔ o ma ko fayida k'i kan'o ta bon ale kɔni tun b'a fɛ ka wari tɔgɔ ta k'a di fantanw ma ale t'a fɛ k'a dun yala ale y'a cɛ kan sɔsɔ wa a ma kan sɔsɔ. Sa Amadu an bɛ kuma ye an b'an da don a la k'a walawala ka taa fɛ a bɛ komi n'a fɔ olu kɔni y'u ka wari bila banki la o kosɔn wari ka lakana nka banki ye dɔ fara u ka nafolo kan a bɛ komi i taara miliyɔn 2 bila banki la sisan e kɔni y'a dun wa de k'a garide u bolo o tuma banki bɛ k'a ka baara k'a la walima a tɛ ka baara k'a la banki kɔni bɛ ka dɔ fara e ka wari kan san o san a bɛ 40,000 walima 20,000 ɲɔgɔn fara kan o tuma o 20,000 yali i kan ka ta wa tari i kana ta o y'a masala ye nka komi ale cɛ ko a ma k'u bɛ ka min fara wari kan k'a kana ta yali ni ale ye wari in ta ale ye cɛ kan sɔsɔ a taara a ma sɔsɔ an b'a fɔ cɛ ma faamuyaba kɛ a yɔrɔ la dɔɔnin ala ka hinɛ na ni cɛ kun ye dɔnnikɛlaw ɲininka o bɛ kuma wɛrɛ fɔ a ye min ni o tɛ kelen ye nin masala in ye jumɛn ye dɔnnikɛlaw ye ɲɔgɔn ye nin kan kabini waati jan k'a fɔ i b'i ka wari bila banki la e b'a fɛ i ka wari ka lakana nson kana taa bi ka k'i fara ka wari ta sisan banki mɔgɔw bɛ min fara e ka nafolo kan dɔnnikɛlaw ko k'i kana a to u bolo i ka wari in sama ka bɔ i ka nafolo kɔrɔ i k'a don yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la i y'a faamu a kana to banki mɔgɔw bolo sisan n'a tora banki mɔgɔw la a bɛna fanga don olu ka riba baara de la i y'a faamu o kumana a fɔra i k'a minɛ ka bɔ u bolo bon an b'a fɔ an balimamuso in ye ala ka hinɛ a cɛ la ani a ŋaniya ɲuman fatura a n'a ka faamuya fana danna yɔrɔ min na a ye baara kɛ ten nɔ an bɛ dugawu kɛ cɛ in tɛ haramu fɛ koyi n'i y'a ye ale fatutɔla yɛrɛ bɛ min fɔ o b'a sɔrɔ limaniya de b'a la dɛ ka kari diɲɛ nafolo in kan a ma nɔgɔn ni limaniya tɛ la a ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbatɔ la ala ka yafa ma ala k'a da yɔrɔ suma nka an b'a fɔ a ye a ka taa wari in ta mɛ a yɛrɛ kana dun a kan k'a don yɔrɔ jumɛn misiriw ɲɛgɛnw labɔli nafolo min kan ka don olu de la ani misiriw kɛrɛda siraw k'olu dilan a man ka kɛ ka misiri jɔ a man ka kɛ ka saraka bɔ basa wari nɔgɔlen don o nafolo de don i y'a faamu mɛ a don yɔrɔ bɛ yen misiri nɔgɔ bɔli ani misiri kɛrɛdaw ani misiri fɔnse dingɛ minnu bɛ misiridaw la olu de bɛ bɔ ni a ye ala k'an bɛ sababu n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na a ko k'a yala a bɛ bɛn silamɛ i ka sanni kɛ kafiri bolo wa
ça amal fento la kira ku be sanike yahudiya ko lu kafiru ya fama ani kira ku be sanike fere ke mo be sanike kafiru ma so be ko ba ju feta la fendo be no minan be islamé bula be kafiru ko bela jelen kan minan kai asite juma o be ka pele kire ni e mo yi mu'mini e ka katika o tono do yi no islamé kata fensa mo ere ku yere demendo do o tuma iki ni islamé wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa islamé o demo de ka ga no deme ya fa me fe me be ni an wonte so islamé ko wal ma be kafiru ta kai ka islamé ka ala kan gishi ta sa kafiru bu fita ba shi fita no zamana ka boyan balmo do yin galke ko ale bon ka bara da mo ko shiri lu ka yin go mo de sile lu ko shi yala lu ka kiti bu churi ustad amaro be ko na fo président ni ministre ka garde ko nu na na misiru la garde ko bu ko shiri ya fam lu tabe do to ba ko na baro mo dama do be lu ka jama sali lu be do to ba ko na ta so famo ta sali misir la sali do yo ni mo do fa ko ka khurasu no ka garde akara garde ko re wal ma akara garde jama ko re bela jelenyo boro lu na se ka sali o chugene hala do yere be o ta fara mo ka ku be saro ba so ti ka sali o be bara wala la o e jate mine iti ka sali ibe biru no fe ibe wuru no ko la no bir la ijo la meto ibe jama jela o be ko lo sili do yo o ko na mba fo o lu ta mbeta la kana bara do ka to raka o misale ju o fara be mo minun be ni o be na folo garde yoro ani yoro minun be ni bigani kelo kadiri kata bi oluka olu garde on fara beti ya fam ani fana fendo fara be na ambo fana foka faraka ani docteur minun be ko to operilla hara ma den far ko yoro do dayde len do debo ibado ko ne etna se ka o dayde do ki ta sale be se olu do bebe do docteur ya fam mo be ni be ni dorwa nunu na ka soro edun ka jugo e jama sali de ibe jama sali baraji so be jama sali baraji so ala ka be so ambal mo nu yo tlo garsige ni si daina amanda ma shego sa mala bam babu ni furta la bam babu kan ni shi am fle ba mo keren bul ma gambi ko ka fla do ka so ahmadu awli chari baraja la ka sala be islamé bela jelen fo ci ani muso dem sa ani ma ko ambu bela jelen fo ni ci ka to mo ni ko mana ambe gambi ko fo ya fo ci mo ko ka letru chama bo ya fa ambe gamo ko fana fo ka letru chama bo gamo ko gambi ko fo li kere nembe am fe yana ambe aw fo aw ni ci ka to mo jola aw ni ci ala kanuna aw ni ci islamé kanuna aw ni ci ala kira sallallahu alaihi wasallam kanuna mo ika wajibi do be ka ga fana wala ka na deme amma fo islamé ka dem sanu la mo islamé na ni ya islamé a sera aw ma dem sen la mo de ya sa ma de o kuma na e ba dombi e ba fi denyo fona ba fi mo denyo mala fe ate tunu le ala kana islamé to ko fo sa da ma da ba mo mo fara be français no be alla jambu fara be la jere ya fa ani Guinée Bissau ko ambu fo de wallahi fo fana wala me ko sobe wala be ko sobe ala kan naw deme ala kan be so ba nga fota ba ke to be la jelena wa billahi ta'ala tawfiq ambal mo ni das ya nga isi dala amma fo ne ala kan be sikida wala wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقل هل صليت اليوم عليه